An ani yankuma bi kibaran b'an bolo kala sama o de ko Mali waribon ale ni cakɛyɔrɔ minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ wariko ma olu kɔni bɛɛ datugulen don kabini kunun tarata don kɔni o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye baarakɛla minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na olu ka ɲɛmaayaso minnu bɛ yen ni o ye syndicat national des assurances banques et établissements financiers olu ka wulikajɔ de ye nin ko in kɔni kɛ tan k'a d'a kan ni syndicat in kɔni ye baara bila tile saba baara bila kɔni daminɛ kabini kunun min kan ka ban sini alamisa don o baara bila in kun ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ olu ka cakɛɲɔgɔn dɔ de bɛ NCA la ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko yen direction kɔni ye o gɛn ko k'a d'a kan ko a ye baarakɛlaw ka laɲini dɔrɔn de ɲini yen ɲɛmaayasow fɛ ko o kɔni o man kan ko o de kama k'olu kɔni bɛ wulikajɔ la kabini o ko in kɔni kɛra cogo min na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogoya min na a ka segin ka n'a ka baara la ko min ye min kumaɲɔgɔnya min kɔni bilala sen kan ko o ma se ka ɲɛ sɔrɔ ko de y'a to k'olu kɔni ye nin baarabila in kɔni bila sen kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yir'a la k'a fɔ fɛnɛ ko min ye sanfɛ kalanso mɛtiriw ka baarabila kudayi min bɛ sen na fo a bɛ kalo 2 bɔ sisan o kɔni hali bi a bɛ sen na min ye ekɔliden minnu yɛrɛ bɛ nin kalanso ninnu na olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu sirannen bɛ kosɛbɛ ɲina kalan bancogo la ko k'a d'a kan kɔni ko ɲɛ ma sɔrɔ hali bi gouvernement an ka jamana ɲɛmaaw ale ni syndicat mɛtiriw ka syndicat ninnu fɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni k'olu ka laɲini de ko an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ka karamɔgɔw ka ɲɛmaayaso kɔni k'olu ka kuma ko cogo min na k'u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ wa fɛnɛ k'u ka kumaɲɔgɔnya dɔ bila sen kan min kɔni bɛ kɛ waati caman ko cogo min na ko nin baarabila ninnu kɔni sanfɛ kalanso ninnu na k'o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ni kunnafoni de tun b'an bolo kala sama bi ani cɛ ka kulomajɔ la